محمد خير الورى من جاءنا مباشرا شوقي للخير لبشر الياسمي إليا المصطفى من مندوري أطائر المندوري يزداد شوقي كلما أيان دراكو بنيا ماما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم من دون أم تغين الله سبحانه وتعالى فك وشيطان تورما ولا رسالة من دمنا نفلان عم بازم الله سبحانه وتعالى لا سيد كيني بمسامي كاندم جاونا بسبب ما أنغا كتا أنغا فتالا الكربة تنتكي يافواني كم ماوما ني باراو بارا دمنا نبافة الله سبحانه وتعالى كفاريكا إكا بارينا كيكا دمنا الله سبحانه وتعالى تكو باركا ماي نجواني نانا الله سبحانه وتعالى كفولي كو إكا باراو دمنا وكوري كي يرداري يرلا إبسي كولا يوكلك إلى عملك على بك بارتي بولو السلام على برا كوبالا وياكل كوبالا ngoloy na Allah subhanahu wa ta'ala dona kofitinina o yokele koba ya rabbi alaka faranga angana mbara sanomayna alako kaka alaya kama alako ka alkrabana bona sanomo ngama ode yambla ka damena bismillahir rahmanir rahim alkrabaka sunna labatul kama namoro la misolaka alkrabaka sallallahu alaihi wasallam wala nyumandodo Allah subhanahu wa ta'ala ya nyamaru nayi kwale ra Allah subhanahu wa ta'ala nyuma ndo masay kwale ta fitri wale wa kwale ta fitri wale fe kwai alkraba bla bara mina alkra sallallahu alaihi wasallam doni ta ko nyuma kwale Allah subhanahu wa ta'ala ba sara ko nyuma kwa mande amunu nyena sangana ngama na bugora ngama kwanga ka nyuma don kanga dugo kaye ana bona sanmo ana jinyo zanmo assalamu soliye o wala nyuma ndo de atonga ka nyuma ndo ya ngaze ko bela jele ke alkraba yi Allah subhanahu wa ta'ala yo de nyini enve am sol ke krangara ana bona sanmo nga ana je nyonzana mo munu nya deme ni ndina imbara la kunidi ku kan nafulo de kasayata ila kalimatillahi azza wa jal Allah subhanahu wa ta'ala ka ma kortal kama assalamu alaykum dugo ka alakra na bona sanmo nyi am dugo ka alakra ka sahabawi usarabe Allah subhanahu wa ta'ala de ka alakanu sara kayrala alako kaka alaya kama assalamu alaykum la mi folidi assalamu chema ana musumama assalamu foku wala nyima donc barakada kadu ko nyinu fe o kan zama du ko la ne mbaraina yakuna al amalu ibtiga'an li mardati Allah azza wa jal jango bare ngake ala nyada nyinni kama la la gharadin dunyawi akana ke jemma ko wore kama sebe ala de kan ganiya sanuya ka se o hakema am du ko in assalamu forba jama ko lu fo kan deme du ko la jango Allah subhanahu wa ta'ala ko noko yama assalamu alaykum mandum هذه هي الجلسة 53 ala sona Allah subhanahu wa ta'ala barkala niyanga sigi bidur ni sabanaye halibi ama kitabul akhdari deka Abdurrahman al-Jazairi al-Baskari ay jiri nyuma min duru ka Allah subhanahu wa ta'ala ka dine demenaye ka alkraba sallallahu alaihi wasallam ka sunna ko koroma dondoni ay ka islamiyya dine aywa yiri wani ay nabi wele ko al-akhdari ambo kitabu aywa bondal labande la sujudu sahwi nabi wele arbukana ko nyinen sujudu alsalama dona seli kono anyina na fendo ya soro aywa kara jidiyo wal ma kara naka shiyo abid la chogo de nefa ne ba wala da imbe ode kitabu yere bona labaye insha Allah ta'ala amba tukusana ala jenani ay ka kene di foka dafa qabla al khawd fala maqsadi alsalama yanango page dayele amila dirka kurokure alsalama forba jama ko tulola aslamiya yi nyon ladi dine Allah subhanahu wa ta'ala yan ladi kasay kan yamaru ya ko nga nyon ladi hukumu kono ibadallah Allah ta'ala ka jong attaqullaha fima amar mu'minu ayto nga janga sar Allah subhanahu wa ta'ala nye aka yamaru ya kula
ala ko anga minga ito anga zeko ke atoli la yanda tlonga yoroida ni mamiye yanga daga suna yoroi kan yanga ni sako ke kan yanga ayo ayira sako ke yoroi ebin nimisa domi ni jokeri kuna kwa fatura ebin nimisa domi ni yira kun soro kabur dola o do ba soro ka se kambe di mai de njeni ko imuso ni ayo ika kanyo njeni ko foi matosa faka soro yeminge ni ayo bogo ayo sekirika kayito o barabolo nasor lay madla inna lillahi wa inna ilayhi raji'un arsalamu bi ceyende ya rabbi allah subhanahu wa ta'ala kanan nimsa ayto nga jenge barakayro yanyi barakayro de alkiyama yomul jazaa'i de saraw min yorodo ni mami nyu mangeya insha allah ta'ala atigala bi nimsa wasa soro alkiyama jodo kenaka nabi fo jatigi min go allah subhanahu wa ta'ala te wa ma tuqaddimuhu li anfusikum inda allah tajiduhu inda allah assalamu alaikum mande on nimma ye fefenga samaye kabla allah subhanahu wa ta'ala may bo dakene soro e fendo je manama nye ko nye barakeroy ato ngan cesri allah subhanahu wa ta'ala ko ngam minge silamu alakira mandeu kle chena foka fa chena ngam mami min hakili ba yere kuna min ba don ko koy mi laba sayala o tigala mabi yere nyini ala ko ngam minga to ngan zeko ke akella wantahu amma an huna hawa jar mu'minu alakira mandeu allah subhanahu wa ta'ala ko femi haram ya to ngan zembo ala to ngan zeko bele jeleke yere mineni yere ko rashida wati ngurndo je kasode ni ya me ko bloka di ne ma nene ni ya me ko jene ka di ne ma nene ni ya me ko ngadi ni fana kadi ne ma nene ni yerto ala bulo nafra ko fatura do nabi lafiya wallahi o wati ni wati kumurne ndama de ni sangeme balo abi fo do dola ko fatura no ya sorlay kunyi yere ko ad-dunya sajnul mu'mini jeye mu'mini mamin dara ala la ko ne ba to allah subhanahu wa ta'ala jati kama o bi yere koro o bi to yere koro kono yana sadoke alkarba inde fanye ko jeye mu'mini ka kasoye ni mamin jena ayo allah subhanahu wa ta'ala kota ko ka je anni dungo ko o tigala mabe kema koro ni nga koro hera ka bo jango ka lafiya ka bur kono jango ka kono wala sor alkama jodo kenaka jango allah subhanahu wa ta'ala ka aljina ka isikiyore alkano ka nambal ma arsalama bela jelema wa alamu waffaqani allah wa iyyakum as-sawaba mumnu alkramandum aslama ba fa ka don alkan ben sababa ma fi jami ma naqulu wa naf'alu anga keta ananga fota bela jelela anna al-mawla subhanahu wa ta'ala ma khalaqana abaha asama ayto anga donga foko allah subhanahu wa ta'ala ma anda tlo kama allah subhanahu wa ta'ala andakum afa kundo de bala bal khalaqana wa karramana wa aqama lana as-samawati wa basata lana al-aradina lil-ibada faqat la ghayru ala ya shere don shirmo ya sabati allah subhanahu wa ta'ala ibn hadama de da amadda dal gwazama ayambunye kankarama kalaba ka kabagolo bilwolo vla jo anyeni nafa kerekere lewni kadunga kolo ayo firi wolo vla feze anyeni nafa kerekere lewni kala soroka jirana aka cide zanmo ndala neka kwanyeru dakun ni nafa kerekere le nun cikun ali allah subhanahu wa ta'ala fa kanambu nyana ka ngara manay kwa kun yale ala batuli damade ko ila gayru fe wora faranda ka assalamu nen wora mami ikaka donga fo ko duma ko te fuye kabagolo bilwolo vla te fuye yere ba kun te fuye ni makuye fuye abi tora abi digila oni nyina ni dakun ko yikele fude ala kan gishama wa fiqha muqaddamun aliha bato ka bato nyini ka nyeshido o de kanane do bato yere kelika wa ala kulli shay'i wo kaname jefe beka na manye ko ya ala de tay mama damala ko allah subhanahu wa ta'ala be mama ba dakun don o be ala bato le bla nyefe o be bato nyini ni bla nyefe jamana labana nani minya kona nye ngaloye shetane sera moula dama ka ala ko ke kerefe denyi ka allah subhanahu wa ta'ala na ka bunye tomo allah subhanahu wa ta'ala ka kalanyoro o fanga be ka doga shunitle sokman wula jela bo kalanyoro diplôme bi soro yoro mono na ka je soro ni ay ka je giri ka je damu ama fa haramu do allah ya shere nga kosede do asega bla nyesenye ni sayana na diplôme bu suna ati kunubule yani do minje ambe ala de deli ala ka hakil nyande assalamu ma o ma herebe mina ka ala ko diplôme nyini ka soro ko diplôme faraka ni saya melaka nana ba fuye ko ni munyi tega ko na ala ka jonge ibi tega de la ba soro flado ini mimi tanyo vo yika baray no ala ko diplôme baraw ya bi no mine ka ta do mbitu ya ala ka hakil nyande amma ala ko kaka ala kama assalamu o ma mba don ka fo ko ala ko dine ala ayo allah subhanahu wa ta'ala batuli chukuya o kala nyini de folfolay bat sabu hasu faqidu shay ila yu'tihi femin dem ma fe tseka di mama o maka nyini ka shido ka sora ka ke ayo o de nyine do ife yajibu ala kulli wahidin minna
nene va mana famu cogo nyumana balma ka balma muso may ba do nga fo ko ja a wajibi ale do angele ngele beka yakran kana aw unha chefara musoka صغيرا كان او كبيرا دم سفر ما كربكا كيف ما تعنا في السن شي ما كربا يا تشوكو ام سرافرا كان فو ام فوي ايتو ngagil so korto nyer la artama chokroba munun daledo ko sango na ngara ma koroba on hokil tse foy koroble duye rek ngo tato on naw jango nga saka bismillah famu ble aya nyefa muso yo luna do ne va mana inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ni yara sonaki farko lo baloka de tasma ma anyana ni era jena noy ni ala nyonye do mena ba donc yira ku jaba ala ka kili mande amma shi mana koroba ya chuko madama hagli bi la kibi miri kuma bi fiye kiba famu e bi ala nyini fukata si sadoma asama bel jele ki hagli tunna ayto ngance siri bina an ala qawlihi sallallahu alayhi wasallam adallu ala karbaka hadsa kanama nasuye talabul ilmi min al mahdi ila al lahdi nim hurmandew ala batoli doni o nyenyin ne bi damina bo munana amba wulo ila allah da bi ban kabur de la najingina kabur roy kono domina o yaka kalan dabla doye o yabani bo munan kasange ci mbalma ke mbalma muso iyira ya do ko furanyete ulu nyonjo ulu yekelende ka damina bo munan ko nakata kasange lay kan nyina mabe ofla de nyonje ma alaka sallallahu alaihi wasallam kuima de kuiki ken nyina mabe belejele ke alaka dina nyenyin ni na yani sado ci kuma koray o de wal mautu haqqul la mahalata mbalma ke mbalma muso edda mala ne fana da mala wallahi ambe ya do ko sayay ci wabina wallahi ni yikofle ni yifasoray ti mo gasoray femin tara nayo nasoro sekuma ya kuma toya wa femin tara nayo kelebitani iyere shuko koli ka duguje wode tara ni chewye kabrudo la wo bitani iyere wallahi foita bali na madama isigi me koni klebi na dungodo wa ba kodo e ba do nga fo kono ngondi dace do dola nere be ngodo ala ka kili mande amma wala yatba'u al-muslima ba'da mawtihi illa amalun kana ala ilmi aya jija al-salamu beki jakan famu baraw barabi islamen nodo niye tato yoro jume saya do de serawa itege be saya melake bolo kata kaburu la wati mina aywa inni be saya melake bolo kata allah subhanahu wa ta'ala ma wati mina ni farso go be al-salamu bolo kata kaburu la o wati baraw barabi nodo bara mi ngera ala ilmi ashidon fe yemi ngala ka shidon alka sasama ko selbi keta de yanyi ni ako shumbi keta de yako ketugo de ka ako hiji bi keta de yako ketugo de ka ako ni bi wurdi ka bi keta ne ni bi sarakati bo abi keta ne o bara munu manake ala ilmi ashidon fe olu dama de bi labato min ngera fuye mo ka fo nyere aywa ka do fala mo ka me wal ma mbake aywa shidongo tala mo be ka kenyere be ka ke o bebi bwala nyaga ti sekiyama fo mo kan defamu hakika farale nyonga cien farale nyonga de be se alama marsalamo ka kala ka shidon o dama de be salama na fa ika barala man nyena na fora ko koyo to koy hakili to nyere la dama de nyinnedo wa ghayruhu mardudun alayhi wal iyaz billah baraw barakera ashido maliya fe mo ba kenyere ba kedama o barabi seki atiki ka dalu chama bo nyejira na aywa sharia dalula ne maye selike ketugo jugula abise gatigi ma ne maye sarakati bo yira jira kama abise gatigi ma ne maye aywa hijike ketugo minyi yira kunja abise seki ima o yeta o ta'ala subhanahu wa ta'ala ma waffaqa nasal kitabi was sunnati wa huwa maqbulun inda Allah subhanahu wa ta'ala famin qur'ana nasu manabbe famin alkraba sallallahu alaihi wasallam ka sunna manabbe o dem minenedo Allah subhanahu wa ta'ala yoro afam jugo juma be ala fa ala ko di anambal ma al-salam belaje lema ala ko kaka ala yakama ala ko ka alkraba na bona sanmo ngama wa darsu tabi'un lisabiqi bi wala da bituku wala da tamenela wa ma zalna ala sujudi sahwi halbi amani sujudu bonda de ka wa zalika babun kabirun fatahu Allah lana min rahmatihi nya fa yimi se kaka alkraba ndew ni sujudu bonda ka fani salamen ni na seli kono ka do fara ka walma ka do bala bi dilata o bonda Allah subhanahu wa ta'ala ka hina bonda do ala ya dayale aka jonni wa kadhalika hatmun lazimun alina an nuhafaza alaiha fima bainana ni ala sona ka anu juramine kaya fama fa njole selila ale ala yare ka nyekoro ale ala ka bunye nyefe an lalwana ka nyineye an hakili tara kore la nyina na ala sagira ka ya fama ga se ka adla choko fwanye asama ne hina daye ni yelu juramine daye na ala sona ka anu juramine salamo anyuru yere dama anga nyolo juramine anga laje anga hina nyona asama bilama ko gelera foka fa gelera salamo ti nyolu juramine foy lable almam min be sandan salamo nyedugo kele ngono jedungo do alde farda do rusul ni mawye motru tlesele no eretar la ko fora ko misiri be seli aywa desert pile no eretar la minti fla sabay ko ere sera wa ko ala takone do awati sera bi dop makame ko ala tado ko awati sera aywa wi ma bla nye wajibi ka seli
ka diina ɲɛmɔgɔw minɛ k'u dekun k'u kamana guwa hali u t'a dɔn u bɛ min fɔ hali u t'a dɔn u bɛ min kɛ senkalo mana jɔ diinɛ ɲɛmɔgɔw b'u mago bila ka fɛn bɛɛ lajɛlen bila jango ka Allahu subhanahu wa ta'ala ka tiɲɛ ɲini k'a fɔ jɔnw ye olu kumanen i bɛ kunfin dɔ sigilen a muso senkɔrɔ ko ninnu kɔni bɛ wari minɛ dama de la diɲɛ san o san u bɛ kuma kura fɔ an ye inna lillahi wa inna ilaihi raji'un salamaw ni Ala sɔnna k'a ka jɔnw lujura minɛ e tɛ Ala ye sa Ala subhanahu wa ta'ala min ci maa si ma i to an yɛrɛ dama ka hinɛ ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn lujura minɛ kunfin da turumɛ kalanbaw la k'u lagosi su ni tile sɔgɔma ni wula maa o maa sen b'a la ni Ala ye ɲɔgɔn ye don min na i b'a dɔn k'i yɛrɛ janfa Ala subhanahu wa ta'ala ka diinɛ al-islam diinɛ y'o sɔrɔ silamɛya ye nɔgɔya diinɛ de ye gɛlɛya t'a faji o cogo kelen don cɛw ka kan ka musow lujura minɛ n'u fanga b'an dabɔ an tɛ se k'u mara nin cogo in na denmisɛnw ka kan ka maakɔrɔbaw lujura minɛ sigi la an yɛrɛ dama ka kan ka ɲɔgɔn lujura minɛ an ka hinɛ ɲɔgɔn na nka a tɛ kɛnɛ fiyewu n k'a to yen i yɛrɛ k'a dɔn k'i tɛ mɛlɛkɛ Ala subhanahu wa ta'ala y'i da i ye buna adamaden de i bɛ ji min wa i bɛ ɲinɛ an bɛ Ala deli Ala ka nin faamu cogo ɲuman di an n'an balima alisilamɛw ma salama to an ka ɲɔgɔn lujura minɛ to an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ ko n'a nana n'a gɛlɛyara an ka kuma ɲɔgɔn fɛ jamana yɛrɛ bila ma basigi tɛ jamana gɛlɛya mɛ fo ka fɔ a gɛlɛya mɛ nka hali bi min bɛ ɲini an fɛ o de ye cɛsiri ye dugawu la ka Allahu subhanahu wa ta'ala deli Ala ka jamana in dɛmɛ Ala ka basigi Ala ka kisi k'a tanga jamana ɲɛmɔgɔw fana Ala ka hakili ɲuman di u ma k'u dɛmɛ ni hakili ɲuman dili ye u ma ka se k'u dɛmɛ ni dugawu ye ka sɔrɔ ka tiɲɛ fɔ u ye an kɔni b'a ɲini u fɛ u k'u cɛsiri u ka wuli ka jɔ u k'a dɔn k'a fɔ ko in se bɛ yɔrɔ min a se bɛ wuli ka jɔ ma a selen don sa i ka diɲɛ walita kɔ sa i ka Allahu subhanahu wa ta'ala filɛ i ka jamana i ka kara faso ma faso kunkolo ka bɔ ji la faso ka basigi faso ka lafiya ya rabbi o baara kɛcogo ɲuman Ala ko nɔgɔya n'u ye Ala ko k'a ka Alaya kama nin ɲininen don minal mujtama foroba jamakulu bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen k'i hakili to nin na an ka ɲɔgɔn lujura minɛ an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ nin bɛ faamu nin ye hikima belebeleba ye a bɛ faamu sujudu sahwi la ne maa min ye Ala subhanahu wa ta'ala ka bonya filɛ kabakolo da b'a masa dugumakolo da b'a masa an ni n'an farikolo da b'a masa masa min foyi tɛ tɛmɛ a ɲinɛ ma o masa de ko k'ale bato di buna adamaden ma tawhidu kɔfɛ Ala yɛrɛ dɔnni kɔfɛ seli de y'a bɛɛ lajɛlen la a yafusaman di ye i jɔlen o seli la i labanna ka baro ka ɲinɛ Ala kɔ ka baro kɛ n'i dusukun ye fɛn wɛrɛ la fo ka seli in tiɲɛ i bolo ka dɔ fara a kan min t'a dɔ ye Ala segira ko ɲɛfalen don n'a ɲaamina a bɛ dilan tan de o cogo kelen la maanifinya na kuma ko foyi man kan ka se ka dɛsɛ ka bali ka dilan bila an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ dama i n'a fɔ Allahu subhanahu wa ta'ala sabali lan kɔrɔ cogo min na an ka hinɛ ɲɔgɔn na i n'a fɔ Allahu subhanahu wa ta'ala hinɛ n'an na cogo min na n'o kɛra insha Allahu ta'ala segiw bɛ ɲɛ ɲɛnamaya ye waati kunkurunin de ye ni min da banna an bɛ dugawu kɛ o ye an bɛ t'o la dɔɔni fo ko in bɛ da cɛ Ala ka hakili ɲuman di an ma wa hadhihi khulasa yasira ala darsi sabiqi nin ye ayiwa ɲɛfɔli fitinin ye wala da tɛmɛnen kan a silamɛ ɲuman dɔ kɔnɔnajɛya sira fɛ a y'a ɲini an fɛ ko kiiti ninnu fɔli dakuruɲɛ kelen ka tɛmɛ k'a ka di olu tulo la o ma u mago b'a la o ma ko n'a bɛ se ka taa ni ka segin an k'u ma ko waati tɛ sɔn o ma nka insha Allahu ta'ala an bɛna to k'a kɛ n'an ye kiitiw fara ɲɔgɔn kan an bɛ to ka khulasa di n'u b'a fɔ ma tubabukan na ko résumé an b'a di alisilamɛw ma ni Ala ye min nɔgɔya o la insha Allahu ta'ala o bɛ wasa kɛ wala tɛmɛnen na an k'i ma ko ni silamɛ ɲinɛna k'i to seli kɔnɔ ka yɛlɛ ye yɛlɛ siya fila ye yɛlɛ min mana mankan bɔ o b'a fɔ o ma ko qahqahatu arabukan na alakira sallallahu alaihi wasallam ko k'o bɛ seli tiɲɛ n'o kɔni y'i sɔrɔ n'i yɛlɛla k'i mankan bɔ k'i to seli kɔnɔ seli tiɲɛna o kɔrɔ ye n balimakɛ n balimamuso i bɛ segin i ka seli kan a ko baasi tɛ kɛsuru la kɛsuru kɔrɔ atabassumu yɛlɛ misɛn ko baasi tɛ o la ni maa min nisɔndiyara seli kɔnɔ ni Ala ka nisɔndiya ko dɔ ye ayiwa f'i ɲi cira dɔɔni nka yɛlɛ ma mankan bɔ o ye yɛlɛ sanuman ye o ye yɛlɛ misɛn ye silamɛya sariya yafa ma o ma alisalamɛya ko baasi tɛ Ala ɲɛsiranɲɛ ye kasi la basabu a yera alakira ba fɛ sallallahu alaihi wasallam a delila ka kasi fo mankan bɔra ayiwa a farikolo ni ɲɔgɔn cɛ mankan min bɛ komi n'a fɔ barama wuli kan Ala subhanahu wa ta'ala ɲɛsiranɲɛ fɛ Ala k'a nɔgɔya an n'an balima alisalamɛ bɛɛ lajɛlen ye o yera alakira fɛ o y'a jira an na k'a fɔ ko baasi tɛ o la o tɛ seli tiɲɛ daden fitinin fana ko baasi tɛ o la latariti ko ten alisalamɛ bɛ seli la maa dɔ nana a y'a sɔrɔ i bɛ seli la a ko n nana n b'a fɛ ka ci dɔ de f'i ye nka komi i bɛ ka seli n bɛna taa ka na k'i da de fitinin k'o kuma fitinin lamɛn wa batalat idha kahuru ni daden kun da la kɔni ɲɛɲɛna a bɛ seli tiɲɛ a ka surunya dɔɔni da ma baasi tɛ o la ni maa min fana wulila sigili yɔrɔ la yɔrɔ min ka kan ka sigi ka tahiya kala i ɲinɛna ka fɔ ka wuli fo a tigilama bolo ye dugumakolo fara ɲɔgɔn ɲɛ a kunberekuru ye dugumakolo fara ɲɔgɔn ɲɛ a tigi bɛ taa sa de a tɛ segin bilen nka n'a tigilama segila ayiwa a ye dɔ fara ayiwa seli kan a bɛ ba'da sujudu kɛ nka a ka kiiti ɲuman kun ye min ye a ka taa de a kana segin bilen a ka diɲɛ camancɛ sigili in kɔ ayiwa fata mahalu tadaruki a b'a sɔrɔ k'a dilan waati min kɔnɔna na o de ye yanni bolo ka wuli walima yanni kunberekuru ka wuli
ngana fla bele jele wulla mbalma ke mbalma musa ibi tasade ibi seli ke ka chenye seli ban yoro la tahiyya laban kala ne ko ibi tindiru ko flawara ko de wele ko qabla sujudu ka tahiyya kura kala ka salamu bla chamaje sigili tahiyya akalani ana sigili ani ka kala gindola o minin o sunna munun dara kito o bele jele farale nyonga setigi masako ko alakira ka sunna do ni yene nge ko badla nende ye resume fitini mini ala yo noko amma wala da temeneka ni wala da kura dayala le alaka famu noko ya anambal al-salam bele jele qala an-nazim rahimahullahu ta'ala alaka getura abdurrahman al-jazairi al-baskari ako allah subhanahu wa ta'ala ka hine amani alafa alaka hine chama ke aywa akana nyon sanumainga an al-sama shub bele jele ka alako kaka alaya kama ako wala sujuda fi at-tazahzuh ittifaq wa sahhat in raja'a min ba'd al-firaq kon mam yella malamanike ka ta save ka tla ka segi nguma ka segi de ka foko mi be wuli hagli jingina na ka singa segi ko bashite ola wal mami yoro mi de segi yoroy asigira do ne hagli jingina na aya de segi yoroy ko segi ko sabana de jogo sabana de lazara la o yoro ni be afura ka wuli ka soro segi ko ndala majin ko bashite ola ko nga natigila ma sigira natigila ma sekira ango yoro mi na chamaje sigili mi ku ka tani manga segi ko natigila ma sekira sahiyan ka soro yin mbaye سجد ونفخ كلام وليسجد إن شمت من بعد السلام قاتل لما بي أيوة بعد السجود دك أكسل باني كوفة فوي ما تقول لما كسل سرو أكو كوفة كيكا دعنا فو ونفخ كلام كيتو سلي كنا كوكا فيلي كو كيتي نبما كيتي يكليني نيه فيدو يتندرو يورلا نيغا دو إبا فكا أو نيغا أيوة فيه دوني كبوي إبا أيوة تورني بولو دي ngani ko nya fie ko fie bora ida kono o kiti pma kiti abatigilama dofar la aka selika aywa ba'da sujud ke kadla wal yasjud in shammata min ba'da salam atigilama aka sujud ke aywa ko arsalama ka sujud ke nimma ya dalamine aywa min ba'da salam blale ko fe asalama min nabe selikono aywa allah subhanahu wa ta'ala kallati aywa bollaka aywa attishura ka to sella aywa alaka kela ay alhamdulillah fo ka to selikono wala al-salama do tishura aywa al-salama do tishura akirafa ka to silikon ayo tigala ma dalamine la tartiko wal yasjud aka sujudu ke in shammata na dalamine ke min ba'd salam aywa salamu ke le kofe o tigala ma ba ko na fo do farla aka silika anyinne do afa aka aywa ba'd sujudu ke salibane ko wala yuraddid ala mushammiti wama ala al-atis fi hamdalati akona ba silikono ni mami ya le dalamine ale tishura ko alhamdulillah rabbil alamin mo min ngwale ma ko yarhamkallah ati kana duko seki o tigila mama ble wama ala al-atis fi hamdalati ni salama be seli kono nati shura ko alhamdulillah rabbil alamin folti nyini afe alaka sallallahu alaihi wasallam ka sunna de al-salama fe ni salama ti shura aka ala tanu ka ala barkada aka fo alhamdulillah rabbil alamin no kera ni mami zigi mi alikirafe as-sunna yale do tigila ma fanaka o ka dugo ke ale o ka fa mo yarhamkallah no kera as-sunna yale do ale fanaka aka fo tigila mama ya ghafirullahu lak ya ghafarallahu lana wa lakum allah subhanahu wa ta'ala ka aywa ani jurumu yafa o dugo mi nalaka kinga sik o tigila mama ana yara ka kinga minge a bele jele de ni ala ya latike aywa akira ka sori ta silikono ngani be silikono seliye bato kergerelinde adama ya pmoti nye ala anyine do atigila ma fa ka sokola naka selide aka ne venno no ndabla ngani aywa mami filla aywa kadala minanike aywa tishomba tola kito selikono wala mami nyina ka alhamdulillah rabbil alamin ay fos tisho kele kofe kito selikono la darti ko aywa ko bashite ola ngani aywa ay dalamina ke inshammata min ba'di salam sajada min ba'di salam sahwa na ay dalamina ko nge abi sujudu ke dalamina ni nde sababu kama aywa salamu bilale kofe aywa sujudu mbe wela ve ko ba'da sujudu afam to ko nyuma be allah subhanahu wa ta'ala fa ala ko noko yana balma assalamu bela jalema adallu ye qawlu sahabi al jalil alakra sallallahu alaihi wasallam ka sahaba bele ba abdullah ibn abbas asabataraka abdullah ibn abbas ma ko alakra bako an-nafkhu fi salati kalamu ko ka fiyelike ki to seliko na ko e pmay imam bay haqiya alakali ni sanadu mi naka kene o koray ko ne sabataraka ba alakra bamma halbi anya fiye afa ko seli pma shiyashiti nya kono adalu kere ye hadsa kerengera lenyi imam muawiya tadellaka tishombato do dalamine ka to seliko no sabo ya jalaki kuma sele alakra bama alakra sallallahu alaihi wasallam ko imam muawiya tama ko inna hadhihi salata adonga fa nzeli la yasluhu fiha shay'un min kalami an-nasi moko puma foyti nye akono
innama huwa tasbihu subhanallah fode do wa takbiru an allahu akbar fo wa qira'at alqur'ani an qur'an kalani ninde ba jira aywa mami nati shura amanga alhamdulillah fo ni aywa mati shura ngerefe amango tigila ma no alhamdulillah fo amango tigila ma dalamine wa ni maya aywa dugo ke ayi amanga nga dugo seki o tigila mama ninde ye allah subhanahu wa ta'ala min ko ya ambal assalamu wati qur'ana kaba halibi insha allah ta'ala ni alay aywa shiw keneya shiw kundala jinya ka keneya din allah ta'ala sanama amina toka khulasa ke kiti nununa ku fara nyonga data nyonga cuku nokomana hakilu bi seka ta cuku mana kadam misanyaka ngani nam sanya mbalma ke mbalma muso awajibi ale do ikay kan dinyi ka shido abi fonde makko fiqh al islami ala madhhab imam dar al hijrati am alabatu malakuna anasaka siraminga ni nyoka fiqh de ika dine ka fo mi alabatu batu cuku nyumana yira hakli sigile do abi ken jidone de kofe nen gon tunnina o kore kebe ka kemmin cuku mi nganno ko yima mobe ka minge yibe ko mode fleka ladegal ketti ni tara soro aywa mimbi allah subhanahu wa ta'ala boloki konatti ibi jeno yetti ala ka mandi amma ala ko kaka ala yakama barakallahu li wa lakum fil qur'an al-azim wa fi hadith nabiyhi al-karim innahu huwa as-sami'u al-alim ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين محمد خير الورى من جاءنا مباشرا شوقي للخير لبشر الياسمي للياتهر المصطفى من المندور أطهر المندور يزداد شوقي كلما أيان دراكو بنيا ماما